Awɔ, ee. Aa, ni tɛ fɛn na. An tile Dunbiyalakaw. Aba, Karamɔgɔ. Karamɔgɔ. Somɔgɔw bɛ di? Baasi tɛ. Wa. An ba. Sigi b'an fɛ. Eh, ma sigi. N tɛmɛtɔ don, n bɛ taa misiri la. Awɔ. Eh, Dunbiya. Ah? Aw bɛ damuze de la. Walayi, an bɛ damuze la bi. Ah, Dunbiya. Awɔ kɛ. Ayi ba, damu tɛ koyi, n ko an bɛ lido, an bɛ ka lido de don. An t'a dɔn. Ɛ, dem ne yɛrɛ u ye n don a la jagoya. Bon, i kɔni b'a dɔn an kɔrɔla ni fɛn ninnu ma, hali u tɔgɔ bɔra an kɔnɔ. Ah, Dunbiya. Sun de b'a kan. Sun bɛ n kan fɛnɛ yan, walayi. Dunbiya, sunkaloba in na, e bɛ ka nin de jouer. Ah, Dunbiya, e bɛ ka kojugu kɛ nin ye dɛ. Ɔ, cogo di tan? Eh, hali ni seli waati tɛmɛra e kan, e t'o dɔn. A ma tɛmɛ e kan fana, i t'o dɔn, alors que a fɔra an ɲɛna sunkalo kɔnɔna na, an k'an tanga sitanɛmafɛnw na. Ee, a y'aw jɔ tan. I ye kuma tiɲɛ, i ye kuma tiɲɛ. Mɔgɔ, i bɛ sun de ka fɛn ɲini ka bila i kɔrɔ, fɛn min ɲɛnajɛ. Ɔ, an b'an ka fɛn se la. O, e bɛ se ka na cogo di k'i bɛ n'a fɔ k'i bɛ na an balo o la? Min fɔra, i t'o kuma fɔ ka ɲa ou bien? A t'a dɔn. Dunbiya. N bɛ min f'i ye, ne bɛ 0% de la sisan sisan. Sɔɔni n bɛ ɲini ka n'a tigɛ. Ayi, a t'o kun bɔ. A tɛ kɛlɛ kun bɔ, wa a tɛ suntigɛ kun bɔ. Ayiwa. Dunbiya, e bɛ se ka i ka arajo ta, i bɛ wajulu lamɛn, walima i bɛ zikiriw kɛ. O bɛ se ka sun tɛmɛ mɔgɔw kan ni ninnu fɛnɛ. N y'o kuma mɛn, n y'o kuma mɛn, o ye tiɲɛ ye. Ah. Awɔ. Dunbiya, n'i y'a bila zikiri kalankanw na sisan, a bɛ nin waati bɛɛ la tɛmɛ o kan. Ɔ, ni min tɛ se ka kuranɛ ninnu, n'i t'olu dɔn dun, kuranɛ ninnu, n'i tɛ se k'olu dɔn dun? Ah, Dunbiya, i bɛ taa misiri kɔnɔ, i b'i sigi, i bɛ tafsiriw lamɛn. Karamɔgɔ, Ala de ko yanni i ka don ale la, ale ka ko la, i ka ale Ala ɲini, i k'a dɔn fɔlɔ. Wala, i k'a dɔn. N'i y'a dɔn sa, i bɛ N'i tɛ Ala dɔn, i t'i ta kɛ damubɔ ye fɔlɔ en attendant. Ko ko kami b'a ɲɛmɔgɔ de suit. Dunbiya, e denw ni e muso bɛ ka nin mɛn e da k'e tɛ silamɛya dɔn, e dun bɛ sun na. N bɛ sun kɛ, sabula a dagara ko ni muso fila b'i bolo, i ka sun. Muso kelentigi de tɛ se ka sun. Ɛɛ, Dunbiya. Awɔ kɛ. Hali muso kelentigi bɛ sun. Ee, ayi, o ma daga dɛ, parce que ni muso kelen b'i bolo, i b'i ɲɛnakala filanan na. O tɛ se ka kɛ. N'i ye fila ta sisan, i ɲɛ bɛ fa quoi. Ah. I ma ye, o de kama ne yɛrɛ sunna sisan. Sinon ne muso kelen nama, ne ma deli ka sun. Ba, wala n tɛ n ka sun tigɛ yan. N A kɔnɔ bɛ ka n'a taa n k'o fɔ tigɛ. ayi, i deli la. Ka taa tigɛ, diya ye bolo. Ayi, i deli la, kana taa sun tigɛ. Ɛɛ, Dunbiya, ni e bɛ ka nin fɔ, e denw bɛ k'o mɛn. Aa, tiɲɛ yɛrɛ la. Fɛn bɛ tɛ min bolo don. Jumɛn? N ko muso tɛ min bolo don, a t'a ka sun tigɛ yan. N y'o f'i ye, i ka hakili sigi, i bɛna muso sɔrɔ, i ka hakili sigi. I ka Komi hakili. muso tɛ e denkɛ bolo o la, ale bɛ taa tigɛ o la kɛ. Ayi, a ka hakili sigi ba ye, a bɛ muso sɔrɔ, a ka to tan, parce que an fana tɛna se ka sun, ale k'i kɔnɔ fa dumuni na k'anw sigilen to, o tɛ bɛn, walayi. Ayi. Dunbiya, ma kasi o Dunbiya, la. i bɛna kasi o ko la. Ba. Aw ka du in, ne ma foyi faamuya aw ka du in na. Karamɔgɔ. Ne bɛ taa misiri la. A ye heure kɔni nɛ, seli heure kɔni tɛmɛna. Awɔ, an bɛ seli sisan, karamɔgɔ. Ba, i b'a dɔn karamɔgɔ ye mun fɔ, tiɲɛ don koyi. I b'a dɔn han, ne taara su misiri la o don han, u ye min fɔ an ɲɛna misiri la han, ko hali n'i tɛ se kuranɛ kalan na, ko i k'i sigi dɔrɔn, i ka kɔlɔsi ta, i bɛ to ka wurudili kɛ, ko astafurulayi minnu bɛ yen ten, ani subuhanalayi ani alihamudulilayi minnu bɛ yen ten, k'olu bɛ olu bɛ dɔ bɔ sunkaro jakakata la, wa olu bɛ dɔ fara i ka baraji kan sunkaro kɔnɔna la. E nan'o fɔ yan. E de mana ni lido ye sisan ka tila sira O la sisan la, o t'a la dɛ. Bon, sisan i bɛ n kalan. Awɔ ba, n I y'a b'i kalan, n b'i faamu? kalan I bɛ n kalan. kuranɛ la. O la an bɛ taa, an bɛ taa, an bɛ seliji minɛ.